Baw ni an lajɛbaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye juma ye, sunkalo ale tile 3 ye bi ye, tubabukalo n'o ye février, o tile 20 ye bi ye, san 2026. Falaye, bi ye sunkalo juma fɔlɔ ye. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ, sarakati minnu bɛna na bɔ a kɔnɔna na, Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ. Min ye tile hɛrɛ ye, sunkalo timɛko ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. An balima kerecɛn minnu fana bɛ sun na, Falaye, k'Ala k'u fana ka sun minɛ u ye. Sɔgɔma in na, an bɛna na taa Yuwaru, kurun dɔ dafirila ye, Falaye, maa 16 o de tora o senfɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na, Mali gouvernement ko ko ɲinan, ko min ye sefa wari miliyɔn 100 ye, k'o bɛna na don minɛnw na an yɛrɛ fɛ yan, yaasa bololabaarakɛlaw olu bɛ se cogo min na ka minɛn dɔw feere faso gouvernement ma. An bɛna na an da don o fana na. Jamanakuntigi musow ye lajɛ min kɛ, n'o ye états généraux ye, a sɛbɛnw, u taara o di ale ma, Falaye. Kayikaw fɛ yen, gouverneur y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa min ye sugu kɔnɔna ale lajɛ. O waati kelen na, Buguninkaw fɛ yen, gouverneur ye balo tɔni 20 o di silamɛ diinɛ maaw ma. O baara kɛra olu fɛ yen. Min ye Kulukorokaw fɛ yen, Falaye, o fana ɲɔgɔnna kelen kɛra yen. Ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna, Falaye, gouvernement ale ni CNJ, olu taara Suguninkura la, Falaye. N'o y'a sɔrɔ gouvernement taara ni bɔrɔ 200 ye, CNJ ale taara ni masikiw ye, yaasa ka se ka maa minnu ye degun sɔrɔ, ka olu dɛmɛ. Nin ye an ka kuma la kunbaba ye bi sɔgɔmada in na. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Jaba Sidibe ni ale bɛ Salilakaw ka sigi la, k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Monsieur le maire Siriman Bacili, k'an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Le jeune Thierno Umar Asi Jalo Bayiba, an b'ale fo mairie du district kɔnɔna na. Ka Sori Kɛmɛso fo, Amadu Gasama, Falaye. Kununko sɔrɔ k'an ye baabu min bi, maliyɛn minnu bɛ yen, n t'a dɔn k'u bɛ diɲɛ dugu jumɛn yɛrɛ la, Oyo wa Oyayo de, Amerikanw fɛ yen, k'an ka to ka ji da nin sɛnɛ kan han, ko Mali sɛbɛnko, aa, k'a kasa cilen don nun na bi dɛ. Ko kununko sɔrɔ k'an ye kuma min fɔ, gouvernement ka segin tɔgɔ sɛbɛnw kan, maa min b'a fɛ i ka min sɛbɛn, k'an ka taa n'a ye o sira fɛ, k'an ka maaw wele u ka kuma, gouvernement bɛ se ka u lamɛn cogo min. N'o tɛ, ko bi olu caman bɛna bɔ malidenya la ka sababuya kɛ sɛbɛnko ye dɛ. Ɔ, k'an dun bɛ ka nin min jateminɛ nin ye, ko an dafɛ jamana si tɛ yen bi, n'i taara k'i bɛ taa papiye kura ta, ko mun bɛ gɛlɛya don a la. Ayiwa, hakili la k'a fɔ maliden minnu bɛ kɔkan kɔni, tiɲɛ na, Falaye, maa si tɛ taa yen k'u t'a f'i ɲɛna ko sɛbɛnko gɛlɛya. Président yɛrɛ taara, u y'a fɔ a ye siɲɛ caman, minisiriw mana taa, u bɛ f'u ye. Ɔ, min ye malidenw fana ye, olu b'a fɛ a ka kɛ cogo min, an'u ka minisiriso minnu bɛ yan, an'u ka maa minnu bɛ yan, Falaye, a se tɛ se ka sen sɔrɔ. Gouvernement dun fana bɛ fɛ ka falen min kɛ, o falen baara fana bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin. Waati la janko don, a nɔgɔyali o ma nɔgɔn nin waati in na. An bɛ se ka min fɔ an donkan na bi sɔgɔmada in na, o ye nin ye, Falaye. N bɛ to k'a f'i ɲɛna n ko min ye suntigɛyɔrɔ baro, bɛnkɛ ka kegu dɛ. N'ale kɔni ye kangalibaji sigilen ye, o funteni bɛ ka bɔ ka tamaro dalen ye dɔrɔn, a b'a ka ɲininkaliw daminɛ. Bɛnkɛ de ko ko munna ko anw tɛ ka se ka yɛlɛma ka fɛn. Ne ye min fɔ a ye, n ko bɛnkɛ, ne bɛ min dɔn, an ka jamana ni jamana tɔw tɛ kelen ye. An ka mɔgɔ b'a fɛ ka taa sira min fɛ, o sira, hali ni e bɛnkɛ yɛrɛ taara ka bila yen, i b'a kɛ u ta kɛcogo ye. Sabula n'i nana, n'i mɛnna, u b'a f'i ɲɛna k'a bɛ kɛ tan cogo la. O de la, min ye miyankakɛ ye, ale sɔmi janyana min kɛ, Falaye, ale ye a fɔ sa ko maa maa mana a dun, k'a tɛ don maa ni sariya cɛ. Yɔrɔ bi nin waati in na sisan, maa maa bɛ yen k'o ye dɔ ta, n'o ye DFM ye, n'o ye régisseur ye, n'o ye comptable ye, olu caman ka kiiriw bɛ senna, Falaye. Nka n'an tora tan ko k'a ko bɛɛ lajɛlen jɛya, u bɛ k'a suɲɛ mɔgɔ min, u bɛna olu tɔgɔ fɔ don nataw la dɛ. Wa nin ye kiiri kɔrɔw ye, kuraw fana ta bɛna kɛ cogo di? N y'o de fɔ bɛnkɛ ɲɛna surɔ, waati min na ale bɛ k'i kunkɔrɔta, gɔlɛ gosira. Donc nin ye sunyɔrɔ kumaw ye, Falaye. Ale kuma man ca kosɛbɛ. Halisa ka foli kurakuraya bɛɛ lajɛlen ye bi sɔgɔma. Algérie ale ni AES k'u Ko yalama fɛɛrɛ kura don wa, walima k'an da k'an lasuma Alizeri ka ka nafaw sɔrɔ? Min ye général d'armée Abdramani Cani ni ale ye Nizɛri jamanakuntigi ye, AES jamana sabaw a ka jamana b'o kɔnɔna na. Ale ye taama kɛ nin février kalo in tile 15 a n'a tile 16 Alizerikaw fɛ yen. Waati min na AES y'i kɔ don CEDEAO la, AES y'i ban Faransi la, maa jatigibɔlaw hakilijagabɔlaw caman bolo bi k'a fɔ ko min ye Cani ka nin dugutaa in ye, ko a na kɛ sababu ɲuman ye AES ma a ka se k'a dɔn k'a fɔ ko a kelen tɛ se ka to sigi la, sabula jɛ in k'a ka ɲi u ka maa sɔrɔ u ni maa min bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ. Kuma tɛ cɛncɛnfuga jamanaw bilama k'u kelen tɛ se ka lakana sabati. Alizeri woroduguyanfan o kɛlɛw bɛ se ka da cogo min, u ni Alizeri bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min, ko ka o fɛɛrɛw sigi. Wa n'i dun y'a jateminɛ bi, Alizeri ale ni Dakar ani Kotonu ka taa se Abijan ma, ninnu bɛɛ lajɛlen ni AES ka surun kosɛbɛ, k'a sababu kɛ bi min ye AES ɲɛmaaw ye, u ni ninnu ka jiw basiw tɛ fin minɛn kelen kɔnɔna na. Hakilijagabɔla caman ko ko Alizeri bɛ se ka kɛ jigiya ye AES jamanaw ma, ko AES kɔnɔna na fana, ko min ye Alizeri ye, n'a n'u sera ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, k'a bɛ fisaya kosɛbɛ. A ka woroduguyanfan cɛncɛnfuga maaw, olu n'u bɛ a bɛ dancɛ min bɔ, k'a bɛ sɔn ka fisaya o ma. Ko wa ko Alizeri fɛ sigi a n'a fɛ baara, hakilijagabɔla caman ko ten k'o ka fisa AES ma ni Faransi ka jɔnya waleyaw ye. Falayi, n'i ye tariku ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ ka lakɔlɔsili kɛ, olu caman bolo Cani ka taali o ye ka sɔnɔgɔya don min ye anw ka jamana ale ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ, sabula Mali san 2015 bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔla banbaanci jɛkuluw fɛ, Mali y'o fara k'o fili. Alizeri yɛrɛ dun kɔnɔna na bi, o ye majɛ ye, majɛ min ni jamana kan ka bɔ o kɔnɔ. Maaw ka hakili jagabɔ la, min ye Nizɛri jamanakuntigi ye, ale bɛ sɔn ka na ni sɔnɔgɔya ye, sɔnɔgɔya min b'a to bolodiɲɔgɔnma bɛna na tɔgɔya AES ale ni min ye cɛncɛnfuga jamana saba in ale ni ɲɔgɔn cɛ. Nka Falayi, maaw tɛ min kalama, o ye k'a fɔ Alizeri ko de ye ko fo Mali ni banbaanci jɛkulu, Mali ni binkannikɛla jɛkulu, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Mali yɛrɛ sɛgɛn, ko ka olu lakodɔn. Iyad Ag Ghaliw ka Kidalikaw ka kumaɲɔgɔnya don a n'o olu ni ɲɔgɔn cɛ, yaasa ale Alizeri a bɛ bɛnkan dɔ sɔrɔ o lawaleyali kɔnɔna na sa, ale na i kwa k'i sigi. Falayi, nka an ye min jateminɛ kabi diɲɛ bisimilayi, Mali ale ni Alizeri a y'a bila a ɲɛ ka dannaya d'a kan, nka bi a wolola mun na? Banbaanciwale kɛbaaw sinsinni anw ka jamana kɔrɔnyanfan ka sɔrɔdasiw wuli ka bɔ yen, min ye binkannikɛlaw ye k'olu kɔkɔrɔma don, u bɛ boli ka don ale fɛ yen tugun, u bɛ boli ka bɔ ten. O waati kelen na, anw ka dugu jukɔrɔfɛnw o tɔnɔmadannen don Alizeri fɛ. Zeyi a nana ye k'a fɔ sa ko AES min bɔlen filɛ nin ye, girin bɛ ka k'o kan. Mun na? Sabula Mali ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko Alizeri ka duuru nɔnɔ, olu yɛrɛ duuru basi, n'a sɔnna u na kɛ filen kelen kɔnɔ ka min ɲɔgɔn fɛ, walima a ko bɛɛ lajɛlen ka dabila. Bi Alizeri gɛrɛ kɛlen don ale la mun na? K'a fɔ Nizɛri gɛrɛ kɛlen don ale la mun na? Nizɛri bɛ a mɛnna mun na nin waati in na Alizeri bɛ ka girin a nɔfɛ? Falayi, sabula a bɛ jɛkulu la, jɛkulu min tɔgɔ ye ko AES, o ye Nizɛri mandiya, o ye Nizɛri ko diya. Wa min ye ko caman bɛ yen fana, o bɛ Nizɛri ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ a b'a ni Mali fana cɛ cogo min na. Nka nin bɛɛ la, Falayi, Alizeri kelen tɛ ka baara in kɛ dɛ, Faransi de bɛ k'a jukɔrɔma don don. Wa n'i ye Alizeri ka kow ta k'a jateminɛ, ale tɛ sɔn fiyewu ani Mali ka sigi ɲɛ ŋɔye ɲɛ ŋɔye u ka kuma. Ale ko de ye banbaanci jɛkulu ko kɔlɔlɔ barika ka bon. Mun na o ɲɔgɔnna kelen o ti kɛ anw fɛ yan? Sabula Alizeri ale b'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ tɛ, ale yɛrɛ ye ciden ye. Wa min ye Alizeri ka baaraw ye, Mali bɔra a caman kalama. Han, fɛn caman bɛ yen, banbaanci jɛkulu caman bɛ yen, Alizeri bɛ minnu kɔkɔrɔma don, a bɛ minnu ka fɛnw kɛ, o bɛɛ lajɛlen dɔnna. Wa min ye bɛnkan sɛbɛn lankolon caman, Mali y'i bolo bila o la. O de la maa b'i yɛrɛ ɲininka sa, o Abudramani Cani ka Alizeri tagaw, Falayi, A kɛra hukumu jumɛn kɔnɔna na? N'i ye sɛbɛnw ta k'u lajɛ, ka papiyew lajɛ Falayi, i b'a fɔ ko sɔrɔko ta nasira don, tajiko kumaw b'a la, sojɔko kumaw b'a la, wulikajɔko kumaw b'a la. Nka yalama Alizeri bɛna na sɔn o ko hukumu kɔnɔna na a ka kɛ ani AES ye wa? Sabula sɛbɛn bɛ yen bi ni Nizɛri b'o kɔnɔna na, o b'a jira k'a fɔ ko AES jamana bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛbolo kelen ye. AES bɛnkan sɛbɛn ko ten, n'i sera jamana kelen o kelen ma, a bɛ komi n'a sɔrɔ i taara tɔ bɛɛ lajɛlen ma. Ɔ, n'a ma ɲɛ ko olu ye Nizɛri gɛrɛ u yɛrɛ la, u bɛ fɛ u ni Nizɛri ka kuma, n'olu ni Nizɛri ye bɛnkan sɔrɔ, Mali ni Burukina ni bɛ kɛ cogo di? An k'a kɛ fana, hali Cani yɛrɛ ka kɛ bɛnkan ɲinibaa ye Mali ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ, Burukina ni Nizɛri yɛrɛ bɛ kɛ cogo di? Yalama ni nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka sigi sen kan, banbaanci jɛkulu minnu bɛ Alizeri bolo, n'a kɛlen don k'olu kɔkɔrɔma don, n'u ni Faransi bɛ k'olu baaraw kɛ, yalama olu ka binkanni n'u ka wulikajɔ bɛna na dabila ka ɲɛsin AES jamanaw ma wa? Mali ni Burukina ni Nizɛri, olu bilama, u ka sɔrɔ yɔrɔbaw, u ka baarakɛyɔrɔbaw, u ka minnu ka wulikajɔ kɛbaaw yɔrɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye, binkanni min bɛ ka kɛ u kan bi, maa minnu bɛ k'u kɛ, u kɔkɔrɔma donnen don jamana min fɛ, u bɛ boli ka don jamana minnu kɔnɔ, fila don, Moritani ani Alizeri. Yalama Alizeri bɛna na sɔn ni bɛnkan yɛrɛ sɔrɔla bi, ale bɛ sɔn wa? O de la Falaye, an ko min ye bɛnkan ye, a kana sɔrɔ Mali ale ni Alizeri dɔrɔn cɛ dɛ, a kana sɔrɔ Nizɛri ni Alizeri dɔrɔn cɛ, wa a kana kɛ Burukina ni Alizeri dɔrɔn ye, u k'a kɛ u ni AES jamanaw ye. N'a ma ɲɛ k'aw ka sɛbɛnw na, a y'a jira ko jamanaw cɛ sira saba sira fɛ, aw ka kuntilennaw ye kelen, wolomasiri tabaw ka sira fɛ, a ye jamana saba bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛdaga kelen. Min ye sɔrɔko ta nasira fɛ, aw bɛnn'o bɛɛ la, a y'o papiye bila charte Liptako Gourma na, a ye kalikan signé. N'a ma ɲɛ ko nin n'a ɲɔgɔnna bɛ kɛ, jamana kelen kana ta a kɔnɔna na. Wa nin ye sababu fana ye Falaye, an b'a fɔ AES jamanaw ye, u ka jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara min n'u b'a kɛ, u k'a don bɛrɛ la, u k'a jate minɛ, u k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'o tɛ, waati caman majɛ b'a la. An b'a dɔn présidentw bɛ ɲɔgɔn kalama, présidentw bɛ ɲɔgɔn ye, présidentw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Nka bi bi in na, min ye majɛ min bɛ yen, o ye u ka jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama baara ye. N'i dun y'a ta k'a jate minɛ, AES bɛnkan sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen, siginiden fɛn fɛn b'a kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o la. Niger bɛ se ka mun kɛ bi? O ye ka sɔnɔgɔya kɛ. N'o tɛ, Niger tɛ se ka kɛ kɛlɛbanna ye, sabula Niger yɛrɛ ye AES maa ye. N'i y'o ta k'o jateminɛ, o waati kelen in kɔnɔna na Falaye, i b'a ye k'a fɔ Abdramani Cani, waati min na ale bɛ ka bisimila, ale yɛrɛ tun ye tɛnɛgɛlɛmali caman kɛ. A y'a jira k'a fɔ ko min ye maa min bɛ degun ta ka da ale kan, o ye Benin ye, o ye Côte d'Ivoire ye, o ye Faransi ye. Capitaine IB, ale fana kuma bɛɛ a ko ko Côte d'Ivoire, Mali yɛrɛ bɛ Faransi jalaki waati bɛɛ lajɛlen na. Ninnu bɛɛ lajɛlen dun, u ni Alizeri bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Falaye, sabula Faransi b'u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. Yalama Alizeri bɛna na sɔn bi jɛkulu marifatigi minnu filɛ nin n'a bɛ k'olu kɔkɔrɔma don, k'olu labila wa? Yalama Alizeri bɛna na sɔn bi ani Mali ka sigi ɲɛ ŋwɛ ɲɛ ŋwɛ o la, banbaanci jɛkulu minnu b'a fɛ, a bɛna na olu labila wa? Politiki mɔgɔw, opérateurs, sɔrɔkɛlaw, maa minnu bɛ bi ni a bɛ k'olu kɔkɔrɔma don fan caman fɛ, a bɛna na mun fɔ olu ye ka kɛɲɛ ni n'a ni Mali ye bɛnkan sɔrɔ, walima n'a ni AES ye bɛnkan sɔrɔ, a bɛn'u gɛn wa? Fala, hali ni Alizeri t'o bɛɛ kɛ, a ka ŋaniya ɲuman jira sisan sa kɛ nin waati in na, komi an bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ, a ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan k'a jira k'a fɔ trêve bɛ yen. N'i b'a fɛ i ni maaw ka kuma, i bɛ ŋaniya ɲuman jira u la. Minnu taara bi Niger, minnu nana bi Mali la yan, minnu bɛ ka binkanni kɛ bi, u bɛ taa yɔrɔ jumɛn? U bɛ furakɛ min? Jɔnni b'u kɔkɔrɔma don? Kɔsa in na, an y'a ye k'a fɔ Alizerikaw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa taara Moritanikaw fɛ yen Falaye. A taara dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔnaw lajɛ, maa joginnen jumɛn bɛ olu bolo yen ni binkannikɛlaw tɛ? O kɔfɛ, kɔsa in na, waati min na Cani ka tagaliko kuma fɔra, bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔnye de kɛra ko silamɛ diinɛ maaw tɔgɔla Falaye, o kɛra Moritani. Kuma kɛnɛmana ye mun ye? O ye ko ka silamɛ diinɛ sinsin, k'a don ta k'a bɔ tan. Nka min ye Faransi yɛrɛ ka kibaruya u ye mun fɔ mɔgɔw ye? U ko de ko maa minnu bɛ yen bi, n'olu bɛ Mali fanga la, k'u kati ka gɛlɛn, k'u tɛ ka sɔn ka kuma ni JNIM mɔgɔw ye, u tɛ ka sɔn ka kuma ni rebelles ye, u tɛ ka sɔn ka kuma ni binkannikɛlaw ye, banbaanci jɛkulu minnu bɛ Kidali marabolo la, k'u tɛ ka sɔn ka kuma n'olu ye, ko ka fɛɛrɛ ɲini maa minnu bɛ yen n'olu ye diinɛtigiw ye, n'olu dagalen don nin kɛnɛ in kan ye, parti politique tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko ninnu kɔnɔna na, maa minnu bɛ yen n'olu ye nafolobatigiw ye, maa kalannen minnu bɛ yen, n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kunkun kɔnɔna ni Alizeri kɛlen don k'olu kɔkɔrɔma don, k'olu ka fɛɛrɛ ɲini maa minnu bɛ fanga la Mali la, k'olu gɛn ka bɔ yen, yaasa u ni maa bɛ se ka sigi ka kuma Maliko kan k'a kɛ u sago ye. Ɔ, aw taara ko silamɛ diinɛ ɲɔgɔn ye, a ko kɛrɛfɛ aw ye nin fɔ. Faransi kibaruyadila tɛ yen, gafe tɛ yen min ma nin kuma fɔ. Bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ko min ye fanga min bɛ yan bi, ko n'o fanga ma bɔ yen, ko banbaanci jɛkulu minnu ye sitɛrininw atake, minnu y'an ka yɔrɔw jeni, minnu y'an ka sofɛriw faga, minnu bɛ ka dan sigi an ka kow la, minnu bɛ ka mɔgɔw faga su ni tile, ka siraw tigɛ, ka kariw jɔ, ko n'an ma kuma olu de fɛ, ko olu t'u sago sɔrɔ anw fɛ yan. Alizeri bɛ nin bɛɛ kɔfɛ, o lajɛ bɛ ka kɛ. A bɛna mun kɛ Moritani ye n'a ni AES ye bɛnkan sɔrɔ? Ninnu de ye ɲininkaliw ye minnu kan ka kɛ. N b'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ ko caman kalama anw tɛ min kalama. Ɲɛmaaw bɛ fɛn caman dɔn anw tɛ min dɔn. Cani fana a bɛ to ka bɔ ka kuma minnu kɛ Falaye, ɲɛmaa tɔw fana kan k'o ɲɔgɔnna de kɛ. Ni mɔgɔ bɛ ko k'i la, n'i bɔra k'a fɔ a ye karisa, n b'i kalama, i bɛ ka nin min kɛ nin ye. An ka hakili to ɲɔgɔn na bi, bɛnkan ka sɔrɔ nin jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, o de ɲɔgɔn tɛ. Bɛɛ lajɛlen sago ye lafiya ye, nka a ka kɛ tiɲɛ kan. N'a ma ɲɛ k'aw bɛ jɛ, a ye maa minnu bila ka na ka na kɛlɛw ni binkaliw kɛ, a tɛ se ka marafatigiw ta ko jamanaw k'u sigi n'olu ka kuma. Diɲɛ fan si bonya foyi t'o o la. Aw minnu bolo b'u kɔfɛ, aw yɛrɛ ka na ɲɛ ŋɔɛ ɲɛ ŋɔɛ aw ka kuma. Nizɛri welela, nka min ye Alizeri mago tɛ Nizɛri la. Ni ni laɲini don, maaw ka jateminɛ kɛ. Bɛnkan joli bɛ Mali kɔnɔ bi ko Alizeri tɔgɔ t'a la anw fɛ yan? Nka a kɔfɛ mun fɔra? An bɛna sira jɔ, an bɛna pɔn jɔ, an bɛna tramway jɔ, an bɛna nin siraba in kɛ. A jumɛn kɛra? Nizɛri taatɔ filɛ o ɲɔgɔnna kelen de la nin ye tuguni, ko ni sunkalo banna, an k'an sigi. N'Ala sɔnna ma, sunkalo bɛ ban, n'a baaraw bɛna kɛ, n'a tɛna kɛ. Ekɔliso minnu fɔra k'u b'u jɔ, maison de la presse ni fɛn minnu fɔra, ani dɔgɔtɔrɔso ka taa kalan kɛ mɔgɔw kunna, a jumɛn bɛ min ma fɔ yan? Nka anw ta wolola mun na? Accord d'Alger, san 7 u bɛ taa yaala an ka drapeau sanfɛ Nations Unies, diɲɛ seleke naani mɔgɔ bɛɛ bɛ yen. Mali tɛ se ka don Kidali yɛrɛ kɔnɔ ko bɛnkan bɛ yen. Asimi ninnu nalen de kɔsa in na Falaye, min ye Mali ye, a kɛlen ka Kidali minɛ novembre kalo tile 14 san 2023, o de kɛra sababu ye Alizeri k'i ɲɛ yɛlɛ k'a yɛrɛ ka sanudingɛw dayɛlɛli daminɛ. N'o tɛ, u tun bɛ ka sanu ta anw fɛ yen. O waati kelen, sanu bɛ Alizeri bolo tɔni 173 buruburu 6, a ka ca ni farafinna jamana tilancɛ bɛɛ lajɛlen ka sanu ye. Nka o bɛɛ n'a ta, a yɛrɛ ka sanu bɔyɔrɔ, a kun y'olu datugu fo waati min Asimi ninnu nana Kidali minɛ. Waati min na e ko k'anw ka to e kɔ accord la, maa minnu bɛ bin anw kan, maa minnu bɛ anw tɔɔrɔ, olu bɛ e fɛ yen, e b'olu kɔkɔrɔma don. O de la, an ka ɲɛmaaw, u ka jɛ u ka AES kɛ jɛkuluba ɲɛnama ye. Taabolo minnu fɔra, sɛbɛn minnu fɔra, u k'a bɔ a sira fɛ. Bɛn ka ɲi, lafiya ka ɲi, nka a ka kɛ tiɲɛ kan. N'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ fɛn ye, Alizeri yɛrɛ ka sɔn ka na an ka drone min karila Falaye, o ko bɛ cogo di an cɛ bi? A bɛ cogo di? Yanni ka munumunu mɔgɔw kɛrɛ, i ni min bɛ kɛlɛ la, i n'o de bɛ kuma. O i bɛ maa de ɲini n'o ka kuma. Nka waati kelen min Abdramane Tiani bɛ ninnu fɛ Falaye, Faransi ka jamana kɔnɔna minisiri min bɛ jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔ, o tun fana bɛ yen. Ani Tebboune tilara kuma na yɔrɔ min na, Tiani ni Tebboune tilara kuma na yɔrɔ min na, ani Faransi minisiri ye ɲɔgɔn ye. Nansaralakaw bɛ ko in kɔfɛ, f'an ka hakili to o de la. Nin ye anw ka salaliw ye, surumaniw ye. Nka an b'a dɔn k'a fɔ ni bɛn kɔni bɛna kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, o ye service de renseignement ka baara ye, sabula affaires étrangères kɔni bɛna na dɔrɔn ka fuguri bɔ daba da la. Bɛn ka ɲi, lafiya ka ɲi, nka a ka kɛ tiɲɛ kan, jamanaw ka nafa bɛ min na bi diɲɛ kɔnɔ. Falaye, hinɛ tɛ yen, makari tɛ yen, jamana bɛɛ b'i ka nafa de nɔfɛ. O de la ne ko ne tɛ jigin Niger la. Niger b'a ka nafa kɔ, Burkina b'a ka nafa kɔ. Anw fana tɛ se ka kɛ jamana ye kuma bɛɛ k'anw sigilen don ko n'an dulonna maa, n'an ni maa ni min bolo dira ɲɔgɔn ma, k'an b'a kɛ komi n'a sɔrɔ n'o bɔra an bolo, an bɛ sa. O tuma an kun tɛ yan olu ka na wa? An k'an cɛsiri, an ka baara kɛ, an ka tiɲɛ fɔ, an ka sɔn tilennenya ni laadiriya ma. O de b'an ka jamana bɔ nɔgɔ la. Jenika ɲimi bilikan boli, a kuntaala man jan dɛ. Sɛbɛ ka yira maaw la, an bɛ waati min na bi, a ma nɔgɔn dɛ, nka a nɔgɔyali, o ye cɛsiri ni timinandiya ni baara ni tiɲɛ de ye. Falaye, walahi, n'i bɛ tiɲɛ kan, kana maa si wele k'a k'i dɛmɛ. N'i bɛ tiɲɛ kan, i mago tɛ maa si ka dɛmɛ na. I bɛ se ka sɛgɛn dɛ, mais i bɛ ɲɛ sɔrɔ a ko la. Nin ye cadeau ye sɔgɔmada in na ka di général d'armée Asimi ma. Falaye, ko nin ye anw ka bolomafara ye ka d'u ma, u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. An b'a dɔn u bɛ min kalama, anw t'a jaga kalama, nka anw fana ye min lakɔlɔsi, o de ye nin ye. Ka kɛɲɛ ni Falaye, minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna, n'o ye Ablaye Diop ye, ko a b'a da mɔgɔw tulo kan ko k'a jira k'a fɔ nin waati in na, bɔlɔlɔ sira fɛ, maa caman bɛ k'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye an ka lasigiden ye, ko o seginna ka taa Alizeri, k'o kuma k'o tɛ tiɲɛ ye. Kibaruya minnu don, k'a tɛ sen kan. O la sa, minisiri ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka hakili latigɛ nin waati in na. N'Ala sɔnna a ma, kibaruya jɔnjɔnw, olu bɛna na di maaw ma ale ka kunnafonidi siraw fɛ, ale ni faso taw fɛ, yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na. N y'a f'i ye cogo min na, Tɔnkakaw, Yuwarukaw, Moti ale ni Tɔnbɔkutu ni ɲɔgɔn cɛ, Falaye, jagokɛlaw, u maaw talen don nin yɔrɔ in na nin waati in na. Maa 16, olu de kɔni ye mɔbili ta sa ka bɔ Mɔpti. I b'a dɔn, n'i bɔra Mɔti, i bɛna na ka na don kurun de kɔnɔ, Falaye, n'o ye pinasi ye, yaasa i ka se ka taa min ye jamana kɔrɔnfɛ fan na. O kurun min filɛ nin sa, Tɔnkakaw fɛ yen, Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na, jagokɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko kurun in kɔni, ale fiɲɛ de donna a la. Fiɲɛ donna a la sa, maa 46, o de tun bɛ kurun in kɔnɔ. Maa 16 kɔni, o su o yera. Min ye maa 30 ye, maaw sera ka wuli ka jɔ kɛ. Fiɲɛ kɛlen ka kurun in ta, a yɛrɛ tun t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min. A tɛ se ka taa kinin fɛ, a tɛ se ka taa numan fɛ. Min ye jɔ fɛn min bɛ kɛ ka a yɛrɛ lakana ka fɛnw kɛ, olu bɛɛ lajɛlen ma se ka taa tuguni. Falaye, fiɲɛ bɛ kɔ ni ɲɛ bɛɛ lajɛlen la. O la, kurun in yɛrɛ nana jigin sa, ji bɛ k'a ta dɔɔnin dɔɔnin. Anw minnu bɛ se nɔɔni na, anw y'an fari fila la. Falaye, a kun ka jan kosɛbɛ, nka dɔw sera ka na, olu fana taara maaw wele ka na yaasa ka se ka mɔgɔ caman labɔ, ko musow ni denw kɔni caman sera ka bɔ ko in ale senfɛ. Maa 46 la, 30 ɲɔgɔn ko olu sera ka bɔ, 16 kɔni, olu su o yera. Ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na hali bi, gouvernement ale ye wuli ka jɔ kɛ kunasini ko ka taa min ye Salenkura kuluji la, min ye balo o tɔni bɔrɔ 200, ka taa olu di. O hukumu kelen kɔnɔna na sa, CNJ maaw, n'o ye sifinnakaw ka tɔn ye, Falaye, olu fana ye wuli ka jɔ kɛ ka se Salenkura kuluju la, u n'u ka ɲɛmaa, n'o ye Sori Ibrahima Sise ye, a n'a ka bureau national maa minnu bɛ Bamakɔ yan Suguninkura la. U y'a jira sa k'a fɔ ko sisi min bɛ yen bi, yaasa u ka se k'u yɛrɛ tanga sa, olu kɔni nana ka na masque d'u ma ka ɲɛfɔli k'u ye. Jamana ɲɛmaaw fana ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen, ka welelema dɔ bila u ma sa, bɛɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ. Sori ko nin ye olu sifinw de ka baara ye, sabula bi denmisɛnninlaka min bɛ baara kɛ sugu kɔnɔ, n'o b'a dayirimɛ sɔrɔ, jagokɛla ninnu yɛrɛ dɔrɔn tɛ, u denw, a bɛɛ lajɛlen ye funankɛninw de ye bi. Falaye, maakɔrɔ o ka dɔgɔ a la kosɛbɛ. A ka kan nin waati in na, fasoden bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa ka se ka ninnu dɛmɛ. CNJ ale kɔni se kɛra masque ye ka taa o d'u ma, yaasa u ka se ka o don nun na, sisi ni gɔngɔn ni fɛnkolo minnu bɛ yen, u bɛ se ka kisi olu ma cogo min na. N y'a f'i ɲɛna cogo min, an ni CNJ ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na, Falaye, ka tɛmɛ u ka minisiriso fɛ, an ye Kayi lamɛn, ka Kulukoro sifinw ka ɲɛmaa lamɛn, an ye Sikaso ni Segu k'olu bɛɛ lajɛlen lamɛn kunun sini ko ka Moti lamɛn. Bi an b'i ka dugu la han, Tumutu. Ɔhɔ, Tumutu sifinw ka ɲɛmaa, a ko ko ale kɔni bɛ bamanankan mɛn sa, ko nka ko n'an y'a kɛ tubabukan ye, k'o de ka d'ale ye. Min ye Amadu Nariba ye, an ka jɛ k'ale ka laseliw lamɛn, a bɛ nanzarakan na. Les difficultés aujourd'hui de la jeunesse, bien notamment pour toute la jeunesse malienne, on peut dire que c'est le chômage et surtout la formation qui ne cale pas trop avec les filières porteuses. Le défi que la jeunesse est aujourd'hui, c'est un défi de responsabilité dans son sens réel. Parce que quand je dis le défi de la responsabilité, ce n'est pas seulement le responsable, le défi seulement comme les gens le définissent comme le défi. Aujourd'hui, la jeunesse a compris que c'est la jeunesse qui est devant, c'est la jeunesse qui est au milieu et c'est la jeunesse qui est, et comment dirais-je, qui est là après. Donc c'est pourquoi le défi de la jeunesse est à trois pas. Hier, aujourd'hui et demain. Donc le défi de la jeunesse est à tous les temps, la jeunesse est transversale. L'insécurité n'handicape pas les jeunes dans la région de Tombouctou? On ne peut pas dire que ça n'handicape pas les jeunes dans la région de Tombouctou, mais moi je crois que la jeunesse a commencé à se déplacer de cela parce que la jeunesse a commencé à se convertir, parce qu'on a compris il ne faut pas tout simplement arrêter avec ton diplôme, ils sont de se convertir. C'est pourquoi aujourd'hui les défis, ça fait partie des défis de la jeunesse aujourd'hui d'avoir des financements dans les autres activités génératrices. Ici, dans la région de Tombouctou, les jeunes ne cessent de présenter des initiatives communautaires. Entre autres, j'ai pu noter l'embellissement de la ville de Tombouctou. Lors de la biennale, on a fait un projet qu'on appelle le projet d'assainissement et d'embellissement de la ville de Tombouctou. Ce projet est entièrement financé et, comment dirais-je, par la communauté, ici porté par les jeunes. Et qu'ils ont rendu quand même la ville, ils ont rendu certaines parties de la ville de parties très saines et des trucs, entre autres. Et maintenant, où je vous parle encore, il y a les mêmes projets qui continuent encore, c'est l'embellissement de la ville. Ça, c'est entre autres, c'est un projet phare qu'on peut dire. Il y a aussi ce qu'on appelle tous les grands rendez-vous de Tombouctou, et la jeunesse est là. Donc, ce sont des activités, ce sont des initiatives de la jeunesse. Si vous aviez un message direct à adresser aux autorités nationales et à la jeunesse malienne pour renforcer l'unité, ce sera lesquels? Les messages que j'ai aux autorités, c'est pour dire aux autorités que la jeunesse est debout et la jeunesse les suit. La jeunesse est debout et la jeunesse les suit. Ça, c'est les messages les plus importants. Quand je dis ça, parce que c'est la jeunesse, on a compris que l'unité, la paix, la cohésion sociale passe par la couche jeune. Donc, du fait que ça passe par la couche jeunesse, il n'y a pas autre plus grand que message que j'ai pu lancer aujourd'hui que de dire à la jeunesse malienne d'être soudée et accompagner les autorités de la transition pour en fait d'obtenir les objectifs fixés. Ayiwa, Tumutukaw, an y'u ka laseli mɛn fala ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sidabana kan, dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw. Barosigi kɛra kununko Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen, école de police la, n'o ye polisiw ka kalanso ye, n'a tɔgɔ dalen don Gandi la. O y'a yira sa k'a fɔ waleya in senfɛ fala ye, kɔlɔlɔ min bɛ dɔrɔgu la, kɔlɔlɔ min bɛ ka kiribikiribifɛnw ta, sida o kɔlɔlɔw kɛnɛ in kan ye sa, yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye hakilina belebele in ye basigi ni lafiya kɔnɔna na. Maa minnu tun bɛ kɛnɛ ka, farikolo ɲɛnajɛ minisiri, n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye, ale tun bɛ yen. Minisiri min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakana ma, n'o o ye général de division Dawudu Ali Mohamedini ye, ale fana tun bɛ yen. Baara ninnu sa, olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye tali kɛ mun na? Min ye finitigiw ye fala ye, k'a ɲɛfɔ ɲɛna, k'a dɔn ka dɔnkalakari min ye baara ye, a bɛna kɛ cogo di. O la sa, centre de médecine, n'o ye Lala Minti ka yɔrɔ ye, olu fana welela fala ye, olu minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen don nin ko in ma. Min ye surakamuso ye, a ko fala ye ko denmisɛnninya yɛrɛ ka di min na, i farikolo ka kɛnɛ, i ka i galabu, i galabu b'i la, o fɛɛrɛ ɲuman ye min ye, i ka to i kɛnɛma. Sabula polisi ta fɛn bɛɛ bɛ kɛ fala ani cɛ ta fɛn bɛɛ bɛ kɛ ale ka centre de médecine de la santé in, sport in, olu de b'o o baara kɛ k'a lakɔlɔsi, k'a dɔn banakisɛ min b'i fari la, n'i bɛ se ka kɛ cɛfini taba ye walima n'i tɛ se ka k'a ye. O kama, a ko ni nin ɲɛfɔr'u ye, u k'a fɔ tɔw ye, u k'u kɔlɔsi, o de ɲɔgɔn tɛ. Sabula bi bi in na, mun nana ye k'a fɔ fala, n'an k'an bɛ cɛ ta kɛ kuma o kuma, an ka petipetinin ninnu camanba bɛ taa sɔrɔ u fari tiɲɛnen don han, u dusukun tɛ sɔn. Ɔ, ne dun dusukun tɛ sɔn, n'an y'e ta, i bɛ taa kɛ doni y'an bolo, sabula i bɛna kɛ furakɛli o furakɛli, i tɛna se ka kɛlɛ yɛrɛ fana kɛ. O la sa, an bɛ taa kɛnɛ kan. Min ye colonel médecin colonel Ismaila Makalu ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ Keba Jalo ye, maa minnu tun bɛ kɛnɛ in kan, ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ kan. Ne ni ɲɛnamina kuma in bɛ kɛ k'a fɔ ko an bɛ se ka na k'an ka finitagaw sensibiliser, an ka ye yan, o ye wajibi ye, parce que minisiri bɛɛ y'a fɔ, u bɛɛ ka kuma la, u y'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛnw man ɲi denmisɛnnin kunda, fini kunda, a man ɲi jamana ma. A bɛna ni kɔlɔlɔ min ye, bɛɛ b'o dɔn. Ni nin waleyaw cayara, je pense que an bɛ se ka fɛn caman fɔ, bɛɛ ka se k'a faamu. N'i y'a ta fana dopage fana kan, dopage o ye sport ye, a kɛra finitigilakaw ye o, a kɛra jeunesse ye de façon générale, olu fana bɛ sport de kɛ ka drogue ta ou bien ka fɛn ta min bɛ i bɔ cogo la. Je pense que ni nin journée sugu kɛra, an ka na dɔ fɔ, an ka ɲɔgɔn baroɲa, o de ka fisa. Baara taabolo bɛna kɛ min ye, déjà ministre nana, u y'u fɛla fɔ, u ye baaraw datigɛ. Présentation bɛna kɛ drogue kan, a kɔlɔlɔw ye min ye finitigilakaw kan bi, an ni an balima polisiw bɛ ɲɔgɔn kan. A bɛ kɛ dopage fana kan, o ye sport ye, milieu sport, a kɛra cogo o cogo, sport de façon générale, denmisɛnninw, fini fini finitigiw ani Mali population bɛɛ. Sabanan, o ye kɛ VIH kan. Voilà, o ye bana ye, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko depuis san caman, fɛn caman de bolodalen don. Voilà, n'a fɔra ko 2030 jan'o ka se, ou bien 2030 de kɛra san ye pour ka se ka VIH kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ. Danfara min bɛ drogue ni dopage cɛ, parce que drogue, o ye ɲɛnaminifɛn ye min bɛ se ka mɔgɔ bɔ i cogo la. Dopage fana, fɛn fɛn fana bɛ se ka ta pour que ka sportif, mɔgɔ min bɛ ka sport kɛ, k'o b'a cogo la. N'i y'a jateminɛ cogo dɔ la, a bɛɛ ye fɛn kelen, mais spécificité b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O de la bi baro bɛna diya, an bɛna danfara caman yira mɔgɔw la. Drogue min bɛ dopage kɛ, olu bɛ kuma, mun bɛ drogue kɛ, olu bɛ kuma, mun bɛ VIH kɛ, olu bɛ kuma. Falaye, an k'an janto nin fɛn ninnu na dɛ, parce que i b'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ fana na, aw yɛrɛ b'o kalama ko dɔ minɛna k'a ye dopage kɛ. Ɔ o kɔlɔlɔw n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen, finitigilaka ninnu ni a tɔw, u bɛɛ lajɛlen, u y'olu de wele k'olu la faamuya nin ko in na. N'an bɔra yen, an bɛ taa Buguni. Gouverneur, n'o ye Usumani Wele ye, ale ye silamɛ diinɛ maaw olu bisimila a ka gouvernorat kɔnɔna na kununko. Falaye, kunasinin ko min ye jamana ɲɛmaaw ye balo min di ka taa d'a ma yaasa sunkalo ale ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na, n'o ye malo tɔni 20 ye, ko k'o di silamɛ diinɛ maaw ma. O la sa, Bugunikaw ka silamɛ diinɛ, n'o ye Haut Conseil islamique ɲɛmaa, o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye Mamadu Tarawele ye, a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen. O la sa, maa minnu bɛ Buguni yɛrɛ kɔnɔna na, n'o ye gwa 400 ye, olu de kan ka balo in sɔrɔ nin waleya in ale kɔnɔna na. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Imam Tarawele ye, Haut Conseil islamique ɲɛmaa fana don, a y'a jira sa ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma, baara minnu bɛ senna u bolo diinɛ dɛmɛli la ani ka se ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛn. A y'o fana kɛ ka tila ka dugawu don kɛ jamana bɛɛ lajɛlen cɛfɔ ni kanbɛn basigi, o bɛ se ka na cogo min na. Menakakaw fɛ yen, gouverneur ye nkamu gosi tuguni kalo in tile 18, ko maa maa bɛ sa ni faso kɔni ka cakɛda ɲɛmaaya b'i bolo, n'o ye service ɲɛmaaw ye, ko n'u tɛ ka taa bibi na Menaka kɔnɔna na, Falaye, k'u ka segin ka taa Menaka. O la sa, gouverneur y'a jira sa k'a fɔ ko waati laban in na, ekɔli karamɔgɔ minnu kun colo colola, olu welela. Min ye mara yɛrɛ caman bɔli hukumu kɔnɔna na, marabolo ɲɛmaaya minnu bɛ yen bi, u ka segin ka na, u ka na baara kɛ. N'o ma kɛ, min ye don nataw la sa, fɛn fɛn bɛ yen kɔni ko i bilalen don ka taa bin Menaka kɔnɔna na, n'i tɛ ka ye, k'i ni ɲangini min ka kan, o na ta ka da i kan ka kɛ ni sariyaw ye. Bafulabɛkaw fɛ yen, maa minnu bɛ baara kɛ siman bɔrɛ la, n'o ye Diamond siman ye, u ko k'olu kɔni ka sara tigɛra pewu. Siman bɔrɛ in yɛrɛ ye degun caman sɔrɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na. O la sa, u y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni, u ye lajɛ kɛ min ye siman bɔrɛ kɔnɔna na, k'a jira sa k'u ka wari bɛ se ka sara cogo min. Min ye u ka tɔn lafasajɛkulu ɲɛmaaba ye, Abulayi Ɲama Danbele, ale ye min sɔrɔ k'a fɔ, an ka jɛ ka o lamɛn. Salamaleykum warahmatulahi. Depuis 2025 bantɔ ni an ni société bɛ gɛlɛya furugufurugu la waati kosɛbɛ. Bon, furugufurugu tɔ laban nana kɛ fo attaque nana dɔw kɔnɔ, terroriste nana yɔrɔ attaquer. Donc an y'o image n'o information bila bɔlɔlɔsiraw fɛ. Donc an tor'o la fo ka na san ban. Décembre bantɔ, an y'a essayer ko ka an ka 13 mois d'an ma. Donc olu ma sɔrɔ. An boliboli don kan kosɛbɛ ka don ka o ma sɔn. An ye lettre kɛ ka di inspecteur de travail ma k'a fɔ an ka 13 mois gratification, a ka kuma an ka baaratigiw fɛ, u k'an ka a d'an ma, sabula a b'an ka accord kɔnɔ, article 66 10 y'a fɔ cogo min na, a ka a lawaleya ten. Donc o ma kɔni, o ma o di. Inspecteur kɔni ye lettre sɔrɔ ka lettre jaabi k'a fɔ a ye baarakɛlaw ka hakɛ d'u ma. U ma lettre in jaabi, u ma foyi fɔ anw ye, u ma foyi kɛ. An kɔni tor'o la. Donc an bɛ janvier, donna janvier kɔnɔ, an bɛ ka taa fo ka na se le 11 janvier ma, terroriste nana attaque filanan kɛ tuguni. U nana terrain kan ka na don mansin saba ɲɔgɔnna minnu tun bɛ da la ani hydrant, o y'o jeni. Baarakɛlaw bɛ ta car min fana la ka taga baarayɔrɔ la, ka taa u ka dugu ni fɛnw na, o y'o jeni. Donc o kɔni ma tiɲɛni kɛ an fɛ yen o cogo la. U tagara, o ma se minɛn wɛrɛ ma. Donc u y'a essayer ka civil mɔgɔ fila de minɛ, n'o ye Togolais kelen ani Ghanéen kelen. U y'olu minɛ, u taara n'olu ye. Bon, an b'o o hukumu kɔnɔna na, baarakɛlaw kɔni, o dugujɛ, baarakɛlaw nana baaraw la tuguni. An bɛ ka na don o don baaraw la ka taa, mais depuis le 9, vendredi le 9 février et janvier, pardon, janvier, le 9 janvier ni Hindu bɔra terrain kan. Donc u bɔra Gangotiri ka yɛlɛma Kayi yan hôtel la. Donc o kɔni bɛ yan fo ka na se février kɔnɔna na, o bɔra yan ka sɔrɔ ka taa Bamakɔ Dion. Donc an kɔni bɛ terrain kan de, attaque kelen kɔ, depuis le 11 ka na le 12 fo ka na se bi ma, an bɛ terrain kan. An bɛ boliboli nɔfɛ tuguni an ka janvier sarako la, parce que janvier sara, an ka sara ma sɔrɔ. Donc an y'o boliboliw min kɛ, an wulila ka centrale la mobiliser, ko centrale ka wuli, parce que anw ye munumunu caman kɛ yan. An y'u wele u ka fɛngɛ, u ma fɛngɛ. An ye inspecteur bɛɛ saisi. Ka yɛrɛ k'a fɔ u ka 13e mois di an'u k'an ka saraw d'an ma. Mais ko hali bi u m'o lawaleya. N ko centrale fana ka wuli u ka se u ma, komi an ka directeurw bɛɛ bɛ Bamakɔ de diyo yen. Donc mɔgɔ si tɛ an bolo, interlocuteur foyi t'an bolo yan, n'o ye administration malien min bɛ yen, malien dɔrɔn a banna. Olu tɛ se ka ko jalatigɛ ni Inde yɛrɛ ma a latigɛ. I mana se o ma, o fana bɛ information de d'u ma. Donc ni kotigiw yɛrɛ ma sigi ka kuma, a ka gɛlɛn i ka i sago sɔrɔ. An bɛ to o Kayi mara kelen kɔnɔna na ye. Gouverneur, n'o o ye général de brigade Musa Sumare, ale bɔra sa ka taa u ka Kayi suguba kɔnɔna na. Da dumunifɛnw ni balofɛnw, olu bɛ cogo di? U y'a jira sa k'a fɔ ko sɔngɔ kɔni, olu bonyanen don, kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi n'a marabolo kɔnɔna na sugu ale la. Min ye Musa Sumare, a y'a jira sa ko dugu kɔni bɛ se ka hakili sigi nin waati in na, balo kɔni ko bɛ ka bɛn ni sunkalo in yɛrɛ ye. Wa fana a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɔngɔw ye, sɔngɔ minnu fɔla, ko olu bɛɛ lajɛlen fana bato nin waati in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Studio Tamani maaw, olu ye fasiri kɛ sɛbɛn ale kan. Ale Studio Tamani kelen y'a jira fana k'a fɔ ko min ye Yorosokaw fɛ yen bi nin waati in na, ɲamaku ani gilasi kɔni, k'olu sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ. Min ye gilasi, n'o y'a sɔrɔ o tun bɛ ka feere Yorosokaw fɛ yen dɔrɔmɛ 20, o taara yɛrɛ sɔrɔ 40 na bi sunkalo in ale kɔnɔna na. Min ye ɲamaku ye sa, ale kɔni tun bɛ 150 la, bi o taara kɛ 500 ye. Nin gɛlɛya ninnu bɛ ka kɛ kun min na sa, o y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin da dumunifɛn ninnu yɛrɛ de sɔrɔli, a ka gɛlɛn, maa caman bɛ wuli a nɔfɛ. Sɔngɔ fana, min ye Kulukorokaw fana fɛ yen sunkalo daminɛ in na, a jirala sa ko dɔɔnin kɔni faralen don fɛnw sɔngɔ kan Kulukorokaw fɛ yen. N'i ye Kulukoro yɛrɛ ta k'a daminɛ sa, sɔngɔ bɛ taa cogo min na, o de filɛ nin ye. Sukaro, ale kilo kelen bɔra 100 ani dɔrɔmɛ 10 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 120 na. Malo, ale bɔra 90 na ka kɛ 100 ye kilo kelen. Min ye ɲɔ ye, o tun bɛ 50 la, sisan o taara yɛrɛ sɔrɔ 60 la. O waati kelen na, kaba, ale kɔni bɛ 40 ani 60 ani ɲɔgɔn cɛ a kilo kelen. Min ye farinimugu ye, o kilo kelen fana, o taara yɛrɛ sɔrɔ 100 na. Tulu, o bɔra 200 la ka kɛ 220 ye. Nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen, u y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni jɔrɔlen tɛ fɔlɔ. Min ye farankanba ye, o tɛ ma se ka kɛ. Nka min ye Mɛdinakura sugunin jenini ye, Kulukoro feerelikɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko kɔlɔlɔ de kɔni yɛlɛlen filɛ o kan nin ye, sabula olu fana bɛ fɛn caman sɔrɔ yen. Falaye, an bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka taa Kuluba, président ale ni musow ka ɲɔgɔn ye o kuma na. Ayiwa Falaye, kunun ko Kuluba faama sigiyɔrɔ la, musow ye jɛrɛ min kɛ, n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya musow ka kow kan ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko kɔmasegin baara min b'a la, n'o ye sɛbɛn min sigira sen kan musow tɔgɔ la, minisiri min bɛ muso, den ani du kunna, ale ni maa minnu jɛra ka nin baara ninnu kɛ, musojɛkulutɔnw, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye, n'ale bɛ Jaralakaw ka sigi la, muso olu ka minisiri, ale ye Falaye. A fana nɔfɛ sa, jɛkulu minnu bɛ bi bi na, n'o sigilen don AES tɔgɔ la, AES musolakaw, olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fana, o fana ɲɛmaa fana tun bɛ yen. Kabilatigiw ani maa minnu bolo donna baara in na u bolo, maa maa bɛ yen sa k'o ka ko bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka ko tɔpɔtɔli la, ka taa se du yɛrɛ sinsinni ma, u y'olu bɛɛ lajɛlen maaw fana wele ka taa sɛbɛn di jamanakuntigi ma. Falaye, o de y'an jama caya. Min ye du ye, o de bɛna kɛ jamana tuloma ye. Denw, olu k'olu fana sinsin ka fara o kan. Min ye musolakaw ye, olu jɔyɔrɔ ka se ka bɛn o kɔnɔna na sa, wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka kɛ. Musow ka lajɛ in senfɛ sa, u y'a jira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni hakili jagabɔ ka sigi sen kan yaasa musolakaw u jɔyɔrɔ ko ninnu bɛ se ka sinsin cogo min, ka bɛn n'an ka laada n'an ka tabiyaw ye. Falaye, min ye sɔrɔko ta nasira fɛ, musow bɛ se ka u yɛrɛ yiriwa cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya du tuloma min don, a jɔyɔrɔ ka se ka dɔn, ka se ka bila baara hukumu kɔnɔna na, ka bɛn ni anw yɛrɛ ka malidenya n'an ka faso faamuyacogo n'an ka taabolo n'an ka kabilaw n'an ka sigicogow ye. Gɛlɛya minnu bɛ musow ka furusow kɔnɔna na ni binkanni wale min ta ka ɲɛsin u ma, fɛɛrɛ ka ɲini olu fana na. Hakili jagabɔ kɛnɛw ka se ka sigi ka bɛn ni an yɛrɛ ka laadalakow ye, Falaye, ani an ka jamana siyaw bɛɛ lajɛlen ka ko faamuyacogo ye, k'olu don bɛrɛ la nin waati in na. Sɛbɛn in sa, a lawulili hukumu kɔnɔna na, k'u ye laɲini 459 de kɛ, min bɛ se ka kɛ waleya teliman 349 ye, ko k'olu sigi sen kan, a n'a ɲɛnabɔli sɛbɛn fana, k'o fana bɛ u bolo. Nin bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan sa k'o di jamanakuntigi ma. Min ye Jɛnɛba Sanogo fɛ, ni ale bɛ Jaralakaw ka sigi la minisiri, a y'a jira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni, a kɛra hakilisigi ani jamanakuntigi yɛrɛ ka kuntilennaw kɔnɔna na. Wa fana, min ye jamanakuntigi ye, ale yɛrɛ kɔni, sɛbɛn donnen a bolo, a ye musolaka ninnu fo, Falaye, ani maa maa ye hakiliya ɲuman sɔrɔ ka don baara in na. I b'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu dɔ sigilen don nin waati na, n'a bɛ f'o ma ko CNR, CNSR ANR. Baaraba minnu mana kɛ sa, ka se k'a lajɛ mun bɛ se ka ta ka lawaleya joona, ko sɛbɛn in na don olu ma yaasa Mali kura ko bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo min na. O la sa, min ye musow y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. Jamanakuntigi ɲinan san tali min fana kɛ ka kɛ seko ni dɔnko ale ni kalanko san ye, k'o na kɛ taabolo ɲumanba ye, sabula olu ka laɲini dɔw bɛ yen, u na se ka sinsin n'o ye ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka tabiyaw ye, bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn ni basigi bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogo min na. Musolakaw, u ye nin kuma fɔ jamanakuntigi ye kununko. Falaye, Énergie du Mali directeur, n'o y'a directeur kura ye, commandant Madani Dramé, a ye kuma ta. A ko sa ko a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma, olu minnu ye dannaya da ale kan k'a bila nin jɔyɔrɔ in na. A ko ale bɛ baara ta waati min, o nana bɛn ni waati gɛlɛman ye, i n'a fɔ énergie yɛrɛ ye ko gɛlɛn ye cogo min. Arajo Mali maaw, olu de y'a ɲininka télévision soba la. Falaye, min ye Sira Bacili ye, a n'o de ye laseli kɛ nansarakan na. Kuma in senfɛ, ɲininkali caman o taara ka sɛmɛ min ye commandant Dramé la, n'o ye Bamadani ye. A ko sa ko ale ye sɔrɔdasi ye, o ye tiɲɛ ye, nka min ye énergie baara ye, Falaye, o ye fasodenɲumanya baara, i n'a fɔ sɔrɔdasiya yɛrɛ o cogo min. Ale na wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ani énergie baarakɛla bɛɛ lajɛlen, bɛn ni kelenya kɔnɔna na, min ye jamanadenw ka hakɛw dafali la, ka se ka olu sigi. A ko ko ale nalen sisan baara énergie baara kunna, a y'a lajɛ k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ joona, k'olu sigi sen kan. O la sa, min ye baara belebeleba minnu bɛ yen, i b'a dɔn k'a fɔ ko centrale min bɛ Darisalamukaw fɛ yen, o méga, o ye o kuran fanga, o ye méga 12 ye. Falaye, a ko k'o kun jɔlen don, k'a y'o lawuli. Min ye méga 110 ye, o bɛ Sirakɔrɔkaw fɛ yen, k'o fana kun jɔlen, a y'o fana lawuli. Directeur ko ko ale n'a ni sisan cɛ, majɛ minnu bɛ yen ani degun minnu bɛ yen kuran yɛrɛ dicogo ni kuran sɔrɔ cogo la, ka se ka kuran di, kuran ka se ka maaw labɔ, ko ale ka baara ɲɛsinnen don o ma. Ko nka fana, ko a bɛna min fɔ mɔgɔw ye, Falaye, ko taji o ka kuran dili ale ni tile ka kuran dili, k'u bɛna n'a lajɛ k'a fila ngoloso ɲɔgɔn na, yaasa baaraba minnu bɛ yen, olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Centrale solaire ninnu jɔli bɛ ka kɛ Safokaw fɛ yen, Cagadugu ni Sanankɔrɔba, a ko k'olu baaraw fana, k'u bɛna n'a lajɛ k'olu larawulili baaraw kɛ joona. Commandant Madani Dramé ko k'olu ka laɲini ye min ye, o ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye, sabula jamana ɲɛmaaw ko kuran ka di malidenw ma, u bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na. A ko ale tɛna don maa jalaki la, Falaye, sabula a fɔra maa maa kɔ, bɛɛ lajɛlen y'i sen ni damayira kɛ énergie kunna, kuma tɛ nin waati gɛlɛman in na. A ko maa minnu bɛ sa, a b'olu fo, u ye mun kɛ, u sera k'u se kɛ, ale fana bɛna n'a se de kɛ. Wa min ye kuranko bɛ se ka sigi cogo min na, ka kuran di bɛɛ lajɛlen ma basigi ni lafiya kɔnɔna na, i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a ɲini cogo min. Maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ énergie dɛmɛ ni musaka ye, olu fana ka laɲini o ye, jamanadenw bɛ se ka lafiya kɛ cogo min na. A ko ale ka kuntilenna, wa k'o ye jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna ye, ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona, min ye kuran ye, a dicogo ɲuman n'a sɔrɔcogo ɲuman, n'o ye kuran tajilama ni kuran tilelama ni kuran fiɲɛlama ye, olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka di maaw ma waati kuntaala jan kɔnɔna na. K'ale ta ye o ye, ko ni Ala sɔnna ma, k'an ka se ka ko kan ka se ka kɛ, jamanadenw ka se ka lafiya cogo min. A y'o ɲɛfɔ Sira Bacili ye. A ye welewelemada fana kɛ, Falaye, ko bi ko yaasa baara ka ɲɛ, min ye don nataw la ye, énergie a bɛna kunnafonidi taabolo falen. O la sa, kunnafoni yɛrɛ kɔni ɲɛnama, k'olu bɛna di hakilisigi ni basigi kɔnɔna na sa. Ko min ye gɛlɛya minnu yera ka tɛmɛ, ko a na se ka olu fana falen. O la sa, énergie yɛrɛ ka kunnafoni dicogo, k'o bɛna yɛlɛma, Falaye, kuma tɛ sunkalo kɔnɔna in na, kuran tɛ sɔrɔ yɔrɔ min, o na fɔ olu maaw ye, maaw bɛ kuran sɔrɔ waati min, k'u n'o dankɛnɛmaya. O la sa, u ka kunnafonidi sira min bɛ yen, n'o y'u ka bɔlɔlɔ sira ye, Falaye, énergie ɲɛmaa kura ko ko a bɛna olu sigi sen kan, yaasa ka se ka kibaruya di maaw ma su ani tile, kuran i b'a sɔrɔ waati min, i t'a sɔrɔ waati min, ka se k'o ɲɛfɔ. A ko o kama sa, a ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigi sen kan, o fɛɛrɛw de bɛna n'a to baara ka se ka kɛ ka ɲɛ. Ko a dalen don a la k'a fɔ min ye énergie kɔni ye, n'Ala sɔnna a ma, Falaye, ko kurantigɛ ɲɛnafin bɛna na an minɛ yan han. Bamadani ko k'ale ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ nin waati in na, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw, k'o ye fɔlɔ ka énergie yɛrɛ lajɛ, kɔrɔlen minnu bɛ yen, k'olu lakurakuraya joona, kura minnu bɛna na sigi, ka fangaba don olu la, kuran tali ni kuran dili ani kuran seli maaw ma, ka se k'o kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na, yanni énergie yɛrɛ ka se k'a ka se dabantan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. A ko ko énergie bɛna dɔ fara a ka fanga kan kosɛbɛ kunnafoni dili la, jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya la, yaasa maaw k'a dɔn k'a fɔ kuran i b'a sɔrɔ waati min, i t'a sɔrɔ waati min. Ko kalo nataw la, Falaye, kuma tɛ min ye sunkalo min filɛ nin ye, Falaye, ko ni Ala sɔnna a ma, k'u na kibaruya di kɛ. Ayiwa Madani, sunkalo daminɛna dɛ. Ɛ bari ɔhɔ, sunkalo kɔni daminɛna. A ko sa ko min ye laɲini ye, o ye ka kuran di kɛnɛyasow kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ko ka kuran di olu ma, ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu mago bɛ jɔ kuran na, k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔni, gɛlɛyaba bɛna kɛ min ye, Falaye, ko musaka ko o bɛ a la. Nka ko jamanadenw ye wulikajɔ min kɛ ka musaka min di ani jamana ɲɛmaaw kɛlen don k'u sen don ko in na cogo min, k'o bɛna na to ko kuranko ka nɔgɔya. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye juru minnu bɛ yen, n'o ye u ka fournisseur ka juru ye, k'olu dɔw sera ka sara fana ale ka baara ta ni sisan cɛ, ko wa k'o bɛna na to senna yaasa u ka sɔrɔ k'o bɛ se ka saniya cogo min, énergie yɛrɛ bɛ gɛlɛyaba minnu kɔnɔna na ka se ka b'o la. A ko ko nin yɔrɔ in na, ko a bɛ jamana ɲɛmaaw fo, ka gouvernement maaw fo, ko sabula ko min ye gɛlɛya daminɛ énergie kunna fo sisan, olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, k'a bɛ fasodenw fo u ka faamuya ni muɲu ni sabali la. Énergie directeur ko sa ko min ye dugudenw ye, ale ni ɲɛmaaw sa, ko u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnnen don min kan, o ye k'a fɔ sa min ye suyɛni banbali min bɛ énergie yɛrɛ kɔnɔna na ye fala ye, n'o ye kuran suyɛn ye ani ka surchargew kɛ, ko n'an y'an sera ka o bɔ an sen na, ko n'Ala sɔnna a ma, ko kun ye ko in caman bɛna na nɔgɔya, panne misɛnninw ko olu bɛ ban. Commandant Madani Dramé, a ye kuma belebeleba minnu fɔ ka kɛ ni énergie ko ye, o ye nin ye fala ye. Nin waati in na, kunun ko sɔgɔma, an ye min lakɔlɔsi, an tun bɛ ɛri 8 na. Kunun ye ɛri 8 wɛrɛ fara a kan. An ye jateminɛ kɛ, kuran bɛ tigɛ ɛri 8 anw fɛ yan dɛ. N k'a fɔ a fɔcogo la, n ko anw fɛ yan, an ye min lakɔlɔsi kunun, kana taa fɔ ko ne ko ten tuguni. Ne bɛ yɔrɔ min, Falajɛ, kuran tun ye ɛri 8 ye, nka kunun ko ɛri 8 wɛrɛ farala kan, a kɛra 16 ye fala ye. Ɔ sisan tile kɔnɔ, kuran bɛ tigɛ anw bɛ yan yɔrɔ min na, ɛri tile kɔnɔ ɛri 8, anw tɛ kuran sɔrɔ fala ye. Nka yanni tajiko gɛlɛya ka daminɛ, anw bɛ ɛri 19, anw bɛ k'o gɛn han. An yɛrɛ kun ɲinɛna yɛrɛ ko kurantigɛ yɛrɛ tun bɛ yen. An bɛ dugawu kɛ énergie dura kura directeur kura fala ye. A fana ye Bamakɔka ye, sabula n'i ko Bamakɔ, i b'a fɔ Ture, i b'a fɔ Dramé, i b'a fɔ Ɲare, i b'a fɔ Tawati. Ale dun ye Dramé ye. Dramé ye Ture de ye. Ɔhɔ, donc duba kɔnɔden don. A k'a jija, a k'a cɛsiri, bɛɛ bɛ taa k'i tɔgɔ de to fala ye. N'an bɔra énergie la, min ye dimanche tɛmɛnen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bozo k'a fɔ dimanche nata in fala ye, ni Ala sɔnna a ma, min ye chambre de commerce ye, a sɛkili sabasiri ko bɛɛ bɛna sigi sen kelen kan. E kun hakili t'a la, o tun b'a fɔ ko le 8 wa? U y'a bɔ ma k'a bila dimanche nata la, février kalo tile 12, Bamakɔ yan. Bamaju, n'o ye Maju Sɛnpara ye, 22. Ɔhɔ, a bɔra 20, a bɔra 8 na ka kɛ 22 ye. O ye kari nata ye fala ye. N'o y'a sɔrɔ Maju Sɛnpara n'a ka maaw bɛnna Bamakɔ yan fala ye ka lisi kelen sɔrɔ, Segu fana DPA, n'o o ye Ibrahim Dugure ye, ale fana bɛ ten kan ye. Kayikaw fɛ yen, bɛn kɛra k'a ko min ye Sedu Nuru ye ɲan, ko bɛɛ ka tugu o kɔ. Ɔ kɔrɔ sa, karidon, ni Ala sɔnna a ma, chambre de commerce kalata, an n'a lajɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ. Nka min ye Korokaw ye, olu y'a jira ko gɛlɛya caman yɛrɛ olu ta la, sabula olu kan ka taa kala ta Banjagara. Jagokɛla caman bɛ yen k'olu ma sɛbɛnw sɔrɔ. N t'a dɔn n'a ko kɔni sigira sen kan, nka an bɛna n'a ko jateminɛ k'a lajɛ, sabula sɛbɛnko kun don, taa ni ka segin ko fana tun b'a la ni lakanako. An bɛna o bɛɛ lajɛlen jateminɛ yanni kari cɛ. Kari, n'o ye février kalo tile 22 ye, o ye kalata don ye chambre de commerce ale kɔnɔna na fala ye. An ka jamana kɔnɔna na, golo nafaba de bɛ a la. Min ye sɔrɔ ye ka taa goloko ta na sira fɛ fala ye, sefa wari miliyari 1.5, Mali b'o de sɔrɔ golo la tuma bɛɛ. Ganakaw bɛna golo ta anw fɛ yan, Kɔnɔwarikaw bɛna n'a ta yan, Senegali, Nizeriya ani Nizɛri, olu bɛɛ lajɛlen bɛna na golo ta yan. Nka sisan sa, ko a sera an yɛrɛ k'a bayɛlɛma an fɛ yan sa koyi. N tɛ an ka golo, a kɛnɛ o, a jalen o, a fɛn o, an yɛrɛ kɔni bɛ Gana ta kalama, sabula o mɔbili bɛ jɔ an yɛrɛ ka kare kɔnɔ yan. Ɔhɔ, u b'o fa kamiyɔn na tuma bɛɛ ka taa n'o ye. Donc ko sisan sa, hakili jagabɔ de bɛ ka se ka kɛ, an bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan cogo min, ka se k'a tɔnɔ bɔ. Min ye jamana ye, ale bɛ se ka nafa sɔrɔ o ko la cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o baaraw, olu de bɛ ka sigi sen kan. Minisiri min bɛ jamana sɔrɔko kunna fala ye, ka tɛmɛ premier ministre fɛ, ale y'a jira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na, sefa wari miliyɔn 100, o bɛna na di an yɛrɛ ka bolola baarakɛlaw ma. Gouvernement bɛ minɛn minnu san, n'o y'a ka chaises ye, a ka minɛn minnu bɛ n'olu kɛ ka biro kɔnɔnaw maa ɲɛ kosɛbɛ fala ye, ko k'o di an ka bolola baarakɛlaw ma, olu yɛrɛ ko o ta, u k'o baaraw kɛ k'o di. O la sa, minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna, ale ni dunanjiginsow bɛ min bolo fala ye, n'o ye Mamu Dafe, ale ko sa ko baarakɛ boloda minnu b'an ka jamana kɔnɔ, ko welewelema dalen don, gouvernement mago bɛ minɛn minnu na, u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa joona a bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ yan. Ko wa ko min ye Mali ka a yɛrɛ ka se k'a yɛrɛ ka baara kɛ a ka jamana kɔnɔ, ka se k'a ka sɔrɔfɛnw k'olu sinsin, min ye bololabaarakɛlaw k'olu don ba la, min ye an yɛrɛ yɛrɛfɛnw ye k'olu fana sinsin kosɛbɛ, ko gouvernement filɛ nin ye k'o de daminɛ nin ye fala ye. Ɔ sisan a tɔ ma to dilancogo ɲuman ye. Hɔ, ni nin bɛ to ka sɔrɔ san o san, e ko san kɔnɔ olu na bololabaarakɛlaw tɛna sigi tuguni dɛ. Hɔ, komi u b'a sɔngɔ gɛlɛya anw ma, n'anw taara k'an bɛ taa kelen ni san, u b'a fɔ ko a san man di. Ɔ ni gouvernement ye marché d'u ma, n hakili la k'o fana ye ko ɲɛnama ye, u yɛrɛ k'u jija. Menakakaw fɛ yen, wolomasiri tabaw, olu tun ye wulikajɔ kɛ ka kɔ o fana ye Masina fana marabolo fana na Segu. U ye wulikajɔ belebeleba kɛ min ye banbaanciwale juguya kɛlen maa 20 ɲɔgɔnna, u y'olu bɔnɛ u ni na, u bololafɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolon ci, k'o dakolon ci. Min ye nansaralakaw ka maa kofɔlen bɛ, n'o ye Joao Gomes Cravinho ye, ale fana tun bɛ taama na an fɛ yan nin kalo in tile 17 fala ye. Ani Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye, min ye Ablaye Mayiga, n'o fana ye ɲɔgɔn ye. Ni ɲɔgɔn ye fila bɛɛ lajɛlen fɛ, u y'a jira sa k'a fɔ hakilina kura min bɛ nansaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la, n'o ye Union européenne ye, jamana 27, u y'o ɲɛfɔ. U y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna u sinsin min kan, o ye ka dɔ fara min ye kumaɲɔgɔnya kan u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka na sira fila bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na, hakilisigi ale ni basigi kɔnɔna na. O la sa, min ye maa kofɔlen in ye, a ko ko taabolo kura min bɛ u bolo, o bɛ sinsin Mali yɛrɛ ka kuntilennaw kan, ani Mali yɛrɛ ye min fɔ, olu kɔni tɛna n'a fɔ k'u bɛna kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen cogo, nka ko tɛ kɛ u yɛrɛ kɔ dɛ. Kɔkan kibaruyaw la, Burukinakaw, olu ka jamana maa minnu bɛ olu kunna, n'olu bɛ ɲɛsinnen don sɔrɔ ko ma fala ye, u ko min ye Banque mondiale ye, k'a tun bɛ taama la u fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la FMI, u y'a jira sa k'a fɔ ko Burukina kɔni tun ye musaka minnu sɔrɔ sa san 2023 kɔnɔna na, ko o musakaw kiimɛcogo n'o wari baarakɛcogo, ko o y'u wasa kosɛbɛ. O la sa ye ko kalo 48 hukumu kɔnɔna, bɛnkan dɔ sɔrɔla u ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ, yaasa musaka min sigira sen kan septembre kalo tile 21 san 2023, o nɔbɔli min kɛra sa ka se ka danaya kura da Burukina kan, min ye dolari wari miliyari 33 ye kunkanfɛn, k'o ta ka o d'u ma, u ka se ka baara kɛ n'o ye. Senegalikaw ka gouvernement ko sa k'a bɛna taa ni sɛbɛn dɔ ye wasabulon na fala ye, yaasa ɲangini gɛlɛman ka ta ka da maaw kan, maa minnu bɛ cɛ ni cɛya o kanuni ani muso ni musoya kanuni baaraw kɛ, ani maa minnu b'o ko ɲɔgɔnnaw kɛ, ka fana ka binkanni ta ka ɲɛsin min ye musolakaw ma fala ye, ko k'a sariya kolo gɛlɛya kosɛbɛ, ko sabula nin waati in na, min ye sɛgɛsɛgɛli belebeleba fila bɛ u fɛ yen, maa bahirika maa mahirikaw caman de bɛ nin ko in kɔnɔna na fala ye, u ka dugu maa mafalenw caman, k'olu de kɔni yelen don nin waleya in na, yaasa a ɲangini a kana kɛ suruman ye. Kɔdiwarikaw fɛ yen sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ an ka farafinna fanfɛ bolo, o kan ka musaka min sigi sen kan, n'o tɔgɔ ye ECO fala ye, ko o bɛna kɛ k'a sɔrɔ UEMOA jamanaw sen t'o o la. Min ye jamana 12 ɲɛmaaw ye, olu farala ɲɔgɔn kan k'o lajɛ kɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen. Baara in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sa, u y'a jira sa ko min ye dɔgɔkun tɛmɛnen in fana, Monrovia-kaw fana fɛ, u tun ye lajɛ fana kɛ k'a jira sa k'a fɔ ECO bɛna sigi sen kan san 2027, nka min ye UEMOA jamanaw ye, ko kuma min bɛ ka fɔ, k'olu sen tɛna ye a ko la dɛ fala ye. O kɔrɔ an bɛ to CFA la a. Ayiwa, o kɔrɔ UEMOA ko bantɔ don. Ganakaw fɛ yen fala ye, Gana jamana ɲɛmaa, a ko ko yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na, min ye kɔkan maaw bɛ taa kakawo sanni min k'olu fɛ yen, ani ka kakawo ka wari don a la ka se ka sɛnɛ, k'u jɛra o musaka kɔ pewu, ko Gana yɛrɛ bɛna o musakaw di. Wa min ye kakawo ye k'a cɛ ka taa kɔkan, k'o fana bɛna dɔgɔya, u bɛna bayɛlɛmali minɛnw sigi u yɛrɛ fɛ yen, min ye k'u ka jamanadenw don baara la. John Dramani Mahama, ale y'o laseli kɛ kunun, ko Gana kakawo a tɔnɔmadali n'a sɔrɔli kɔni sisan, Ganaw yɛrɛ bɛna don a bayɛlɛmali la, sabula u y'o o baaraw sigi sen kan, musakaw olu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don Ganakaw fɛ yen. Kunun ko Nizeriyakaw fɛ yen, dusukasi tun bɛ fala ye, dugu wolonwula banbaanciwale juguya walekɛbaaw taara bin o kan, maa 33 o de fatura waleya ninnu senfɛ. Min ye Nizeriyakaw kɔni sa, maaw bɛ ka taasibila kɛ ka ɲɛsin u ma, sabula u ka jamana kɔni camancɛ ale ni yɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko État du Plateau, olu bɛ dusukasi kɔnɔna na nin waati in na, ka kɛ ni an ka kibaruya sɔrɔlenw ye, kibaruya minnu fana sinsinra kɛrɛnkɛrɛnnenya kibaruya jɛkulu caman fɛ. Zambi jamanakuntigi, n'o ye Hakainde Hichilema ye, ale ye a ka minisiri fila ko olu ka baara bila, kɛnɛya minisiri ale ni yiriwali minisiri fala ye, k'u ka taa so kun ma f'u ɲɛna. Wa y'a jira fana k'a fɔ ko don nata la, ko maa min kan ka bila u nɔ na, k'a bɛna olu sugandi. Corée du Sud jamanakuntigi kɔrɔ, n'o ye Yoon Suk Yeol ye, ale kɔni ɲangira kununko kaso da si kaso la, ko sabula kiiri tun bɛ kɛ ni baara min ye, n'o ye maafa gende ye. k'ale tun ye o yɛlɛma ka taa n'o ye wasabulon kɔnɔ yaasa armée maaw olu bɛ se ka degun sɔrɔ o ko kɔnɔna na cogo min na. Intelligence artificielle, n'o ye hakilijagabɔ baara ye, o baara min sigilen don sen kan sa, maa minnu yɛrɛ b'o ko sigi sen kan kosɛbɛ, n'o ye Sam Altman ye, ale min ye OpenAI ɲɛmaaba ye Falaye, ko a ye baara in ale kɔmasegin baara hakili jagabɔ kɛ ni ye barosigi ye, barosigi min n'u b'a fɔ ma sa ko Chat GPT ye. A y'a ko o sanfɛla la Falaye alamisa tɛmɛnen, a ko k'an k'an kɔlɔsi dɛ, ko min ye intelligence artificielle ye Falaye, k'a bɛ ka fanga sɔrɔ cogo min, ko don dɔ la k'a bɛ na ni degun ye dɛ. A ye nin fɔ Indekaw fɛ New Delhi, n'o ye Inde faaba ye, ko min ye intelligence artificielle ye, k'a bɛ ka taa ni fiɲɛ min n'a ma kunbɛn, ko don nataw la ko degun bɛna na ye a ko la bɔlɔlɔ siraw olu nasiraw fɛ. Cybercriminalité hukumu kɔnɔna na Falaye, min ye Interpol ye, ale ye wuli ka jɔ kɛ ka maa 651 minnu bɛ bɔ jamana 16 la, farafinna jamanaw, k'olu kɔni olu minɛ, sabula ko nin waati na sa, olu kɔni bɛ ka waleya minnu ta ka ɲɛsin maaw ma bɔlɔlɔsira sanfɛ, nin y'a kalo 2 ye, sefa wari k'a fɔ dolari wari miliyari 4 buruburu 3, ko u y'o o de kɔni tiɲɛni don maaw kun bɔlɔlɔ sira fɛ, min ye dolari wari miliyari 45 ye, k'o bɛɛ lajɛlen de kurutu kurutura ka kɛ ŋanamu ŋanamu ye bɔlɔlɔ siraw fɛ, min ye telefɔni portable ale ni ko kuntanw ale ni sobonw ni fɛnw n'a ɲɔgɔnnaw. Ko o la sa, ko nin waleya cɛjugu bɛɛ lajɛlen a kɛra yɔrɔ min na, sɛgɛsɛgɛli kɛra Interpol fɛ jamana 2 min na Falaye, o ye Côte d'Ivoire ale ni Nigéria ye. Maa 651, jamana 16 jamanadenw, k'olu de minɛna nin ko in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔ sira fɛ, Côte d'Ivoire ale ni Nigériakaw fɛ yen. Marseille, ale y'a jira sa ko min ye a ka dege karamɔgɔ kura ye, nin ye wɔlɔfɔ ye dɛ, a bɛ bɛ yen k'o de ka dege karamɔgɔ kura ye. Marseille yɛrɛ kɛra ko maa min tɛ se ka gagner, don o don u bɛ dasi, o tɛ de ah, u bɛ naaninan de la sisan. Ayiwa, o bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kibaruya la, kibaruya min dira e fɛ ani ne. N'Ala sɔnna a ma, an na waati wɛrɛ sugandi su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 ka na aw masala tuguni, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, ka segin Martin ka kuma kan Falaye. Jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ halisa, an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan, u ka sɛbɛnko u k'a lajɛ. Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la, k'an b'a fo. Thierno Oumar Asi Jalo, monsieur le ministre le jeune, k'an ka foli bɛ s'a ma. Monsieur le maire Siriman Bacili k'a fo, Bayiba ka taa se Sori Kɛmɛsuma, min Amadu Gasama ye. Maliden minnu bɛ kɔ kan Ohiokaw fɛ yen Falaye, k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. États-Unis don, ko min ye kanu halisa Ala k'a to fɛn fɛn bɛ yen n'u b'an sɔrɔ, k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Club Kasim Tarawele maaw, Nabila Tarawele a n'a ka cɛdenw, club sanfɛ.